Boubou Mabel Diawara contre Premier ministre Ablaye Maïga, Malien. Boubou Mabel Diawara Koko depuis Dr. Sogel Kokala Maïga Boura Premier ministre là. Ko Ablaye Maïga Nali, Kouye journaliste français ou d'État, Koka Barakeni au lui, Aye Kuman Namede, Kouni journaliste français ou Débeka Barakeni Yokombulu, Kouye Olu Janfa. Mena Era Kumakan de Kalade, Aounanga Django or la Menyon fait. Comme Menda et Mentigiladi, Malien, Antengalon Romolade, Amena Kumakankala, Alaye Dr. Sogel Kokala Maïga Katien Bangebi. Managno de faux, Alaka Tien Bange Halibide. Aouni Anga Je, Anga Boubou Mabel Kumakaname. Kunte Kelemina. Une couille bedam de la gouvernement flana signé. Gouvernement Koni coin dame de la gouvernement flana signé. Anga Kumalame follow. Gouvernement flana signé. Nomination Moukero. Politicien, j'ai fait une analyse politique. Voilà. Koni coin dame de la Bessiga Oranga deux fois. Anga Jekade. Kunte Kelemina. Une couille bedam de la gouvernement flana signé. Nomination Moukero. Nomination Moukero. John nomination. Anga Django Oro Farname Samno. Oro Flair no. Mais Makola Modo invité. Kata. Aka sommet là. Jendo Kumbo au sommet là. Au Jendo be Fana Konobi. Minkadou, ta Korbaru, ta Yoro Kadou Betaï. Voilà. Donc, Ablaye Maïga Nali. Jeni Mounou Kumbe, Meno Tiki Fana photo Iraoula. Malien, Neni Mbefo Katemede. Boubou Nounou Mane Djabi. Boubou Nounou, parce que, mena kuma kelen fana yaro aye mogo min toko fo ko jeune munu tara ko makoronye mogo munu reçoit Abdou Niang fana de la ka vidéo kaka toko de ko Ibrahim Traoré a photo fleni inde Ibrahim Traoré Sigma Nyamogoba c'est-à-dire que kele juma nebe Ablaye Maïga ni Abdou Niang ani Boubou Mabel nyonche meno segere de fo onyana bi a fleni ave fone moko Ibrahim Traoré ni ne tara France nous ne tara ni makoronye nyonye Macron kabe mogo mun blaka Mali France représenté Mali la ni kumbala Ablaye Maïga ni keleneta ka gouvernement ka communiquer be dinima donc Abdou Niang nunu ni Boubou Mabel nunu olu farla surasuka ka shogali gen u bolo koni shogali gena kolu bena burunu berde dun Ablaye Maïga krefe o kara Ablaye Maïga be sebeni kala de fait quoi munu be sebeni ko de kada Ablaye Maïga tobu mo koni nun quoi Ablaye Maïga te vidéo man fait Mbo fayana da te vidéo man fait. Bon nous seben galawdi. Pour que ka yola ko ute Ablaye Maïga yere de ngolo mandui. Anga fomba fanala me yaro nye nebela ni perevu bede anga fomba fanala me. Gouvernement fere bi kanga communication minke. Mo kanga fo bona ngana. Gouvernement fere to ke ko communication intergouvernementale sigma. O be ka tabe seben nanzara kana. Jamana min kono ma cheme ma tan ngolo vla doro be to kana. Alo ma tan ngolo vla mi be gafe Bonne fomba fana ka jigi Ablaye Maïga ka Evelyn Jack Tayorode Ablaye Maïga ka côté bala ama ko famille halibi intérêt kele de be maliko kele te ubu side aun torla de kuir la victimiser de aun torla de anyanyo nyani munyunde ay nyani jumene munyu et de dabara borake mobili soro ko 40 ko d'une valeur de 40 millions ko transition sababu la ke o soro ebe ka fo halibi ke segena ima segende Afraka ka galontege de dabla. Ube ka Evelyn Jack kele, ube ka Ablaye Maïga de temps. Parce que on a Ablaye Maïga, ouya shogali kele, ubolo ko Ablaye Maïga ben na place, et position de douma communication, Ablaye Maïga maçon. Ube ka Ablaye Maïga kele odla. Billahi tallahi. Ala ka tien bangi, nyo de fode, ala ka tien bangi. Ube ka Ablaye Maïga de temps traitement. Boubou Mabel yo kuma info, ni moko Ngolo te barake ta femme Ablaye Maïga toko fo mais Boubou Mabel ya irade ko début gouvernement de changer rade ku tara France mo nunta ko kana no li ko mo min tara ko makaronge mo munu resoire oui Ibrahim Traoré di donc au lieu de kumbe France armée française ou défend ne ya fana Ablaye Maïga France mo di o ay shogali kele o me o yere beka check ala shogali ka check bangi biu akoko début gouvernement changera Boubou da fode ko début gouvernement falina ko vraiment ko ça ne va pas koro jumei nolu ta intérêt soro ali Boubou de la Boubou ni Mali vidéo mando de la kata Dr. Sogel Maïga voir primature la ou chamantara et réunion bané
u tato so bubu koko kale Choguel ma essence songo di otiki koko Choguel te wardi mo ma kuy bubu nunu ye docteur Choguel kele parce que te wardi ne segu tungara wartene ni Choguel che ne akanu malikul la Abdou Niang fle bubu nunu fle ni korane che nunu te transition fait ubuga intérêt la nu ga intérêt tigara domina nu ma transition haramu aka shibon tege kono nunu ye intérêt la mogodi mais nalo mo ni kunfunde ga cha dugu ngono an kumbe transition de ma wakati mi ni manga an warko kuntanga problème ñu jamais de la vie nous bubu ma bel nyang ay ubla dro ku ka taka parler de la culture là tu sais ko fa ni ene segu tungara ni ben blaba ma ko kono bi ni korane cha ambise ka boulevard fa an ba fa ten ni docteur Choguel ko kala maiga micro tabi boulevard fa doromete di mais nous tu sais où ça dit voilà la différence on a le mouvement du mec comme malien sonné John Debe nous fait ali wulu nous tarani Abdou Niang ni bubu bora bi ko mo ka boulevard ni wulu ma ta wogon chula ka shibon teke kono ou be intérêt kala de là ou te maliko ou be ka kina fo de mali no on da glan on ni ben ni Choguel ni aye fenyuman toma baka mana fo kalete nya ko kuma abruna mun ko ba ere fa aw ben na do transition nyale de on da glan on de Assimi Goïta glan pièce par pièce ka glan ka ko ka je ka parfum fiala Assimi Goïta kasa de jale aw nana aw ça dit que aw ye barama nemunaudi des pires escrocs fanga mogo be ko de famia bi fanga mogo do rema blara nyona bubu ni nyang nga galon tege law ou rema yere nyon ke ne ba kalama Evelyn Jack ma ba kun fe de Evelyn Jack bora avec assurance ya Evelyn Jack est une dame très puissante aujourd'hui na wa Evelyn Jack to abeta sikabandola bila meka tiende fana Evelyn Jack ba orona bien n'est pas n'importe qui de ne na ka klata utikelengi en transition ya aunde autede abubu ça nie bubu ni nyang kuma kami bala kale kol de Assimi taka bla président la aunde an appelle vous fleni toute l'Afrique regarde le Mali aujourd'hui. Dans une certaine mesure, le destin de l'Afrique se joue au Mali aujourd'hui. Et c'est pourquoi les peuples africains partout soutiennent la lutte du peuple malien. Mabana. On dit Assimi toko di Assimi ma. Iba ala e farafi ne ma chia dien kono chia mun janfanti ga teme farafinga. Ou yan toko effacer kan toko ka kina fo. Et puis ou ga wulu ni jakunga do bebo bubu nunu de ni bubu nunu te transition ka soro bubu nunu de kumbe ka transition kele kunu. Bubu yere da klara ko fo o fana video flena ambo fana video kalangol. Bubu yere da ko kunu kolu kumbe ka transition kele ko ni malien kunu ta olu fe. Ko billahi tallahi ko Assimi nunga ko Mali kumbe chi ko parce que ko lu kumbe filisra kan ala ma den robe bi do be bo me ni dai do ite bode bubu ire da do fo aviro be de bubu ire da baraba de bo fo aviro be je pense que je dois avoir la vidéo là aviro kumbe mbolo quoi j'avais la vidéo là ici là voilà aviro ire tourna nere là ere voilà malheureusement aviro tourna na doni quoi mais nga vidéo là mba vidéo là bomba ira là bubu da de boraka fo bubu goko no ko olu ko ni malien kunyuta olu fait ko Mali kumbechi bubu yo fo moi j'avais la vidéo là mais malheureusement vidéo ntunanna donc a fo nyana ambe woron na ko bi ne be mu fo malien nyana ko ma bande voilà mena yoro do fana boko ira malien na san quoi voilà bubu yo kuma do fana fo tuguni bubu ka kuma ko chade amena bubu ka kuma were fana kala tuguna ngaji angola me nyon fe an ka tiɲɛ min fɔ wallahi n'an y'o tiɲɛ fɔ Mali bɛ wuli tuma la Evelyn Jack ma fɔ ko bɛ galon tigɛ ko u bɛ fɛ k'olu ka tiɲɛ min fɔ ko n'olu ye tiɲɛ fɔ ko Mali bɛ wuli Malien bɛɛ ye kuma in mɛn k'u bɛ fɛ olu ka tiɲɛ min fɔ ko n bɛ sigi kuma in kan an ka lamɛn olu bɛ fɛ an ka tiɲɛ min fɔ wallahi n'an y'o tiɲɛ fɔ Mali bɛ wuli voilà ko n'olu ye tiɲɛ fɔ ko Mali bɛ wuli ale yɛrɛ sɔnna k'a bɛ galon tigɛ mɔgɔ dɔw fana bɛ nin lamɛn ko n'olu ye tiɲɛ fɔ ko Mali bɛ wuli o da wɛrɛ n'olu ye tiɲɛ fɔ bɛ taa kaso de la ça c'est clair
u ye bazin sɔrɔ galon tɛgɛ de la u ye so sɔrɔ galon tɛgɛ la ka mobili sɔrɔ galon tɛgɛ la mais don dɔ la i bɛ tila ka sa ka mobili to yen i bɛ sa k'o bazin baw to mɔgɔ wɛrɛ b'o dun i ni mun bɛ t'i da i kaburu kɔnɔ i n'i ka hɔrɔnya n'i ka danbe natabadenyaw bɛɛ bila a y'a ka diɲɛ tiɲɛ k'a ka lahara tiɲɛ ne ye sara don min i den bɛ dogo i b'a fɔ ko mali wari u tɛ sɔn a ka fɔ ko bubu de ye nin ye ni kɔrɔnɛ cɛ bubu e den si tɛ sigi mali plateau kan k'ale fa de bubu ye parce que bɛɛ ye dɔn ni nkalon tɛgɛ ye tu es la honte walayi e ni ɲang des pires escrocs aw bɛ se ka mun de kɛ n'anw de transition ye anw de ko ni aw kun bɛ Asimi dɛmɛ don min na anw kun t'a kɛ ni nkalon ye o non anw kun b'a kɛ ni tiɲɛ de bɛɛ nin ka video kɔrɔw bɛ yen ni transition mun kɛ n'a ma bɛn an bɛ bɔ k'a fɔ piyan o de y'a to ko k'u mago bɛ aw de la parce que u tɛ tiɲɛ fɛ n'i ye tiɲɛ fɔ bi bubu i bɛ taa si kaso la o dɔrɔn de don nkalon kɛra i ta la ye kaso don kaso ta i fana bɛ balo nkalon de fana ma donc nin ye nkalon ka nkalon officialisé de ko n'an ye tiɲɛ fɔ a bɛ tiɲɛ dɔn bubu wale ka tiɲɛ tɛ dɔwɛrɛ bubu b'a dɔn Asimi tɛ se de maa tɛ se k'a fɔ ko n'an ye tiɲɛ fɔ ko mali bɛ wuli o tɛ dɔwɛrɛ dɛ ni bubu ye tiɲɛ fɔ maliɲɛnw b'a fɔ ko ko bubu yɛrɛ d'a fɔ dɛ ko Asimi dɛsɛra bubu ka tiɲɛ tɛ dɔwɛrɛ ye Asimi tɛ se de maa tɛ se k'a fɔ hali mali wulu n'i y'a nin a b'a ko Asimi dɛsɛra sɔrɔsi nin tɛ se bubu de la k'a fɔ ne ɲɛna ko Segu Tunkara k'e b'i ka chance tiɲɛ ko ne bubu bɛ e Segu Tunkara place la ne bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ sɔrɔsiw bolo parce que n bɛ ko bɛɛ t'u ta la a wagati bubu yɛrɛ kun bɛ gɛrɛ an na pour que ka gɛrɛ sɔrɔsiw la olu bɛɛ tɛmɛna ne tɛ n da don o la o ligne directe kun b'a ni sɔrɔsi ninnu cɛ wagati na bubu kun bɛ ɲɛbɔ an fɛ de bɛn bɛ a ye bɛn ɲininka bubu ko non k'an bɛ tiɲɛ dɔw fɔ la k'i bɛ ko sɔrɔ k'ale mun fɔ ma sɔrɔsi na dɔrɔn k'i bɛ to ka u tulolaja kumanu de f'u ɲɛna ko k'u ma jamu ne ko bubu n ko ne tɛ jeli ye ne ye hɔrɔn tulo bilen de ne Tunkara halala de ne tɛ Tunkara jeli ye dɛ non ne tɛ se ka sɔrɔsiw ma jamu m'u ma jamu mun de la u ma mun kɛ k'u fɔ ka an gani k'an ma kɛlɛ in faamu ko non an ye maliyɛnw de labɔ u sara boulevard la an t'olu su janfa donc bubu bɔra a ye kuma wɛrɛ fana fɔ an ka jango fana lamɛn tuguni a ye Kidaliko kuma fana fɔ Kidaliko in na sa a ye kuma dɔ fɔ Kidaliko in na an ka jango yɔrɔ lamɛn fɔlɔ dɛ munna ko an y'o kuma de fɔ a y'a lamɛn k'an y'o mun fɔ ko ne ni wagɛ cɛla ka surun ko ne ni wagɛ kɛrɛfɛla ka surun ko ne man k'o kuma fɔ ko n'o fɔ sisan k'a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ fɔ Kidali b'an bolo minnu fana ko Kidali t'an bolo minnu fana ko Kidali b'olu bolo olu fana ni Faransi ka surun olu fana ko Kidali b'u bolo n'olu fana y'o fɔ munna Faransi ma fɔ olu ma k'olu ye nkalon tigɛ a b'i bolo kɔrɔ ye di tu as le feu vert ka taa intervention kɛ ka bombe ci yɔrɔ la o b'i bolo mais i m'a sécuriser de fɔlɔ n'anw kɛra nkalontigɛla ye o tuma ka taa communiqué lajɛ Diriba communiqué lajɛ n'a sɔrɔ bombardement mun bɛ kɛ dans la région de Kidal aux alentours de Kidal ni kɛlɛkun filɛ san 2 min ɲani bolo ko u y'ale kɛlɛ ko parce que k'ale ko Kidal bɛ Mali bolo hali Ibusi bɔra k'a fɔ k'aw ka nkalontigɛ dabila Ibusi ka o video bɛ yen o ni dugu b'i bolo i ta munna u tɛ avion wuli ka taa Kati bombarder n ko Kati bɛ Mali bolo munna o tɛ taa Bamakɔ bombarder parce que Bamakɔ bɛ Mali bolo n'a fɔra k'e ka avion bɛ taa dugu min bombarder ko dugu bɛ e bolo Américains tɛ avion ta don o don ka taga Américains ma avion ta ka taga Iraniens ka gidi faga est-ce que Iran bɛ Américains bolo wa c'est à dire a bɛ kuma e bolo ko mɔgɔw bɛ ji min nun de fɛ yan les gens comprennent tout cɛ i jɔ mɔgɔw ka dɔ mɛn cɛ an y'i ka plan bɛɛ faamuyara bɛɛ tigɛlen don i la de bɛɛ tigɛra e la fo k'i cu i kɔfɛ voilà la réalité kuma bamanankan bɛɛ de fɔlen filɛ nin ye mɔgɔ tigɛra e la de bubu fo k'i cu i kɔfɛ kuma bamanankan de fɔlen filɛ i ɲɛna tan i bɛ fɛn fɛn fɔ a tɛ don mɔgɔ si kunkolo hali fali n'i y'a fɔ a tɛ don a kunkolo la ko Kidali b'an bolo cogo jumɛn ni Kidali b'an bolo mun na an bɛ taga ye est-ce que an ka gouverneur bɛ Kidali la est-ce que an ka préfet bɛ Kidali la dugu min b'e bolo e tɛ se ka taga dugu min visiter e bɛ se ka taa Kidali wa e ka avion dɔrɔn de bɛ se ka taa yen nɔ Américains ka avion tɛ taga don o don ka taga Iran bombarder est-ce que Iran contrôle bɛ Américains bolo a contrôle t'a bolo c'est-à-dire a bɛ nkalon tigɛ ala tɛ maloya bon voilà des voyous bubu ma bɛ nin bɛ kuma kelen f'i ɲɛna
aw negete surasi ni caman taw fɛ dɛ peut-être Assimi ninnu bɛ se ka k'aw fɛ dɔɔni mais surasi minnu bɛ fɔrɔ na u 80 si t'aw fɛ bi ni kuranɛ cɛ n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna bi n bɛ tila ka na n'o prévu ye n bɛ tila k'o vidéo fana kɛ Bubu Evelyn Jack ma b'a kun fɛ dɛ Evelyn Jack ye surasiw ka kuma a bɛ ka mun kɛ n'a man di surasiw ye ni kuranɛ cɛ Evelyn Jack bɔra k'o de fɔ chef d'état-major ma bɔ a kun fɛ n'a m'a dabila aw bɛ taa kaso la fana a ye erreur Bubu ninnu ye erreur dɔ de kɛ o de surasiw faga mais minnu erreur fana vidéo fana kɛ aw t'a dɔn aw bɛ danger la n'aw m'aw geliw fermer billahi tallahi aw bɛ taa kaba n'o la la tɛmɛ aw tɛ ka mɔgɔw bila ka Evelyn Jack nɛnɛ yan Evelyn Jack ma kuma kun fɛ dɛ Evelyn Jack kumana surasiw de tɔgɔ la Evelyn Jack ma bɔ a kun fɛ dɛ ni Ala na kɛra cɛ ne bɛ affaire in kalama o Bubu ninnu ye kuma action dɔ de kɛ Malien ma vidéo kɛ n t'a kɛ bi quoi parce que n tɛ fɛ ka vidéo corongo ɲɔgɔn kan olu ma ni ɲɛ bilen quoi n b'a bila sini na billahi an bɛ bɔ n'a secret ye Malien ni ne kun don Ala ye docteur Choguel ka tiɲɛ bangi docteur Choguel ko k'u ka to ka tiɲɛ fɔ ko n'u bɛ kuma k'u ka tiɲɛ fɔ ko il faut toujours dire la vérité docteur Choguel Maïga y'a fɔ an ka jango la mais devant tous les ministres qui sont assis ici et je l'ai répété au président j'ai dit mesdames messieurs les ministres retenez une chose il faut toujours dire la vérité aux Maliens. Certains pensent que la politique c'est mentir. La conclusion que moi je tire, c'est qu'en politique il faut toujours dire la vérité. Quand vous ne pouvez pas dire la vérité, il vaut mieux ne pas en parler. Ma bonne. J'ai dit au ministre. Abefle. Choguel Maïga kumba aka propagande n'ale kumba contrôle. Abefle. Malé akambe.